bɛna seereya dɔ d'a ma Fɔrɛvɛri kan. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Modibo Duante. N bɛ Jalakɔrɔba, n ye ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye, n bɛ Lafiyɛnbɔ la. Ne ye kɔnɔdimi dɔ de tun bɛ ne n'u b'a fɔ o ma ko nugubaju dimi. Ne ye dumuni kɛ ka fa problème, ne ma dumuni kɛ ka fa problème, o de ye kolopati ye, ne bɛ fɔ nugubaju dimi de tun bɛ ne na. Ne ye san caman kɛ, n ye fura sugu bɛɛ min, nka n tilala ka na don min n kanumɛmuso nin y'a feere ma, n ye bidɔn kelen san, n ko a ma ni ne ma nɔgɔya sɔrɔ n ka fura in na n t'i ka 600 sara dɛ. A jɛnɛ n'a ye, a y'a di yan, n y'a ta. N nanalen k'a ban tile 5 kɔfɛ, o y'a sɔrɔ fura in yɛrɛ nɔgɔyara minni na. Ne kɔni ye lafiya dɔ ye, ne kɔni ye bɛnsema de ye wa, ou bien fura in yɛrɛ de ye nin kɛ ne na. N ko cogoya si san caman kɔfɛ, fura si ma deli ka ne nimisi wasa Fɔrɛvɛri produit in kɔfɛ. N ko ne bɛ taa nin sen fila. Ne taara tuguni a nɔfɛ. A ko k'a y'a dɔn ko ne bɛ na o. Ne nana n ko bidɔn kelen di yan, n b'i ka 200 sara ka tila ka 2000 kasi d'i ma, 2000 ni 600 d'i ma. Ko k'ale ko ne bɛna tuguni. N ko ne kɔni ye mun ye, ne tɛ kuma wɛrɛ caman t'a la koyi, ne ye mun ye, an taa ɲɔgɔn fɛ o bɛ nkalon kɔrɔbɔ. Ne taara nkalon kɔrɔbɔ ka na. O y'a sɔrɔ bidɔn bɛ? O y'a sɔrɔ bidɔn bɛ 2000 ni 600 la. Ɲɛ kelen ta, filanan ta. N bɛ tila o bannen na tuma min na, n ko ne tɛ se ka nin to tan dɛ, n ko n bɛ taa sabanan ta. N ye sabanan ta, ka naaninan ta. Ne yɛrɛ kɔni n ye sera yɔrɔ min na, a ye n wasa ka se yɔrɔ min na, fo ka taa se ka ne lafiya, i b'a fɔ komi ne yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ n ɲininka ko ne bɛ mun kan. N ɲɛda nugura, n yɛrɛ kɔnɔ tɛ wuu fɔ bilen, wa n kɛnɛyara n sogo la. Fo bi